Les Échos u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn min bɛ wele ko Mayan des Affaires sans Mekekan ye u ka kalata sebaga sɔrɔ mɔgɔ 56 de ye kalata mɔgɔ 120 cɛ ma nka k'u ka hakɛw ma dafa ka d'a kan mɔgɔ 61 de tun ka kan ka kalata. Tchad jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Mahama Idriss Déby sugandi kunu tɛnɛ ka bila u ka jamana fanga kunna don nataw la k'u ka foroba fanga bɛna sigi sen kan. Éthiopie jamana ɲɛmɔgɔ Shahel Work Zewde ko kunun tɛnɛ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka se ka wulikajɔw kɛ kɛlɛ banbali min bɛ u ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɛ ka jamana ci fila ye ka se ka ban bɛn kana u ka jamana kɔnɔ. A ye nin kunnafoni ninnu lase kunun tɛnɛ u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ. Duniya keleya tɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don yiriwali kama PNUD ye kangari da bi tarata ko juru bɛna sɔn ka yɛlɛ diɲɛ jamana caman na fantanya juguyalen don jamana minnu kan ko jamana 54 de bɛ diɲɛ kɔnɔ min fanba bɛ farafina subsahariyɛn jamanaw kan ko caman de mago bɛ dɛmɛ la joona walasa ka se k'u ka juru dɔgɔya PNUD ka fɔ la. Tunisie sugaro tulu nafɛn kɛnɛw malo ji min ta minnu bɛ feere butelinin kɔnɔ ko caman de bɛ ka tunu u ka feerekɛyɔrɔw kɔnɔ ni kunɲɔgɔn laban ninnu na dɔ farali da dumunifɛnw sɔngɔ kan bɛɛ ka gɛlɛya la don u ka jamana kɔnɔ.